أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. سورة الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ألك بسواب ألك دانغوك ألك بلو أسلام يتشنك ألك فاتو لمن يذاتك أنباينا على فأكانكم لبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أنبا ألفو كاتنو كاولين مندو كالا بركادا داندي فولي منا داندي بركادا منا دانتي ولين مندو منا ألمي بجرا أنا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ألمي أم بين صوابما أني ناكا هنا ناكا فنسري كأني يردون ينسملو لكم. ألمي أدمني أنينا أم بانيني وعلفي ألكا فوري أنينا أنجلي فلك أدمني هيرلا ني تشومنا أم بانيني علفي يا ربي ألكا كمجي هيرلا بامنوي أنكون ألكا ويلي جابلا نوي سانغو تايو مانينا نداي أم بانيني علفي ألكا هنا أولا ألكا يفا أما ألكو مغوتو ألكا دفل توان يروي ألكا نامرو ليسي أمي أنا تو مرو ليسي رأي أنا جمانا ألكا بسكي ألكا هيرد دو أكونو فتنة كومن باكونو يا ربي ألكو دوبا فتنة من بيجي كونو بناولا بلاولا كسارولا ألكا أني يروكا على هيري ألكو تمي أنغا هيرلا ألكا نانغا ديبا يوكش ألكا نامبولو فيونكش ألكا كو لكا لشي دي أما ألكا لكا لشي دي أما ألكا بودا كي أين ألكا أنتلو مجين نسونغلوين يا رب ألكا كي باتو كالوي أني ألكا كي باتو كالوي أني ألكا باتو فرفوني دي أما أكونو كباتو مساكا نغيا أني أكونو أمبي باتو منونغا أكونو ألكو جيا علي ألكو جيا علي ألكا ندافن يوروكولا ألكا نغبارك سنجكورو وشي بارا دوندوني منوني علي نغيا أما أسلام يا ربي ألكا نفوي دو سنغورو ألكو لسكو أني لاهرا ألكا بوداكي أني ألكا أندلوما جيناكا هيني ألكا أندلوما جيناكا مغتوي سنغلو فسامانتيا كومنو باكونا يا ربي ألكا أنفرا ونيورو باتكوكا فسامانتيا منو بسنغلو كونا يا ربي ألكا أنفرا ونيورو باتكوكا بارا منا دمني نوي قرآن فسر لي يا ربي ألكا أنبسو أبما كمين على جيني مي أكا آيو فولا قرو فولا ani sawabu mi ya rabbi ala kambe umma ni filimu yansur ala ko ya fa ayin abaraka chukuma ya rabbi ala ka no ya ayin ala ka barin je alai ala ka saraki aljinai
هذا وصلى الله على نبينا وسلم. وكو سورة دمندو سورة الملك مسايا سورة مسايا جمعي على كمسايا على كفاميا سورة دي تقدم بأولى سورة القرآن سورة بيوروني ولفلاناي آية بسبع ودي باخنا جينا على كرا كمغا دون بادو كوكو فور أكرا آية دمدوي سورة يكون جينا مغا ودي فوبا كتشا سورة منوني على كرا يفسمانتيا كرا غيرلي دو فو أولا سورة يمبو سورة أولا هذاك على كرا صلى الله عليه وسلم أكو سورة دو بقرآن كنا kwaye sural do ke chedo e ko faye chein kishi ka do aljina kon ko suran ya aya bisabade asuralaka tabaraka aya folokala ko tabaraka sura di kodu kwaye sural do chedo e fo chein kishira duna aljina kon fo sura ma fana ko kishi sura ko abba kishi kabur kono jangata ma sura bi sura mo sura munun kala ni chaya ko mi qul huwa allah ko mi suratu yasin وتبارك فنا سورة ودوي رواية دوي رننا قال كرا صلى الله عليه وسلم آية من سورة من كلا ينا كيدا كونين سورة إمبالا قال كرا كنت سنوكو فاك تبارك كلا سورة الملك يعني سورة السجدة هو سورة فلا قال كرا كبولو كلا ينا كدا ومن سورة أنغال لجي منباكنا لكن بصواب بسم الله الرحمن الرحيم أمبي أنسين ديني الله تعالى تغبر كما يجي هنا لو قلتكي علي لا هنا هنا كرنجر لي رتكي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي هو مساك هير الشايرة الذي مسمي بيده الملك مربى بلو مسايا بابلو كو مساك هير الشايرة تبارك صيغة المبالغة مساك هير الشايرة دنده هير منا حكيته هير منا الله تعالى كهير الشايرة ويجي فإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها يالك النمجة تدفوا دعانا هذا ما دين لم يكلدون يالك هير كوي ما شت سكو جتسو بل أي روكان ينمي أن فين بامبلو وبي على كهير ودودي الدودي اوكي ko masaka here chaya amidu holo min koka na beke ga balu koka yana ma femunun boka nudu dilala kabla anya fali femunun boka jimin boka ya ami fiye min ga ka sama kabla kaba holo min no bauna limi no bo kalo min no bijo be Allah ta'ala ka herewti in be fewini alate foyte sula ko bana masaka here chaira masami bi yadihi almulk marabali de bulu masaya babulu ko dajruba ala bulu ko fata'ala Allahu almalik alhaq Allah ta'ala korotara alam min de fa may jongwala fa may rere ala ka fa de ci fa to be kalwe fanga to be abbe fama yalla digi abbe fanga msani fu Allah ta'ala ka fanga huwa al-malik wahdahu akilin do koy masaya façon mi ngoni photo flé o ya ala kilin detay hani da fen siti jeni fama yi kadaka ne fama mi na ba fanga sinzini fanga semendiani fanga bunyani fanga kono walangandani fanga glonde fanga warela abode kufo ababulu de biyadihi almulk marayin bali de bulu ayreufo ala lahu alkhalqu wal amr dali ala tay kuy bala de bulu ala de ba benyana bo ko mana masaka hera chaira masami
بيده الملك مرب مسامين بلو مسياب مسامين بلو فما يب مسامين بلو وهو على كل شيء قدير وهو على كل شيء قدير سبادو في بكليكا أي سيف بلا فويت على الدسة على كن يكوتي كما دي كروي وهو على جميع على مين غفرة سيدا كوفا ما يبابولو كو مرا بابولو كو على ده وهو على تكتكي ده على كل شيء قدير والسبا يفبكليكا o angu dilla sa shaytana kanna waswasa do ikulu kono isigile be fe do miri abse fe bela hal niyere qul ala kulli shay'in qadir afadra ko abse fe bedela o yala de majam kay ala ni foit sika jewla ay rukoti adama de bise ko do de la amma ta sabela de ibi fe do de don ngama ta be don de ko ma ko don be ngai ko be don de ala de fa ma mi se ko bela wa bu ko be don ayre anoy ambe munu na fon fenchela o be ala noy ne ala te foiti la ilaha illa allah الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي مسمي على يد بكاير مجمكوي على مين ينيجي على يد بكاير كم مجمو نيه مؤمني أنا دفري كلمة يكا niye kafiri ani dajira ila ini yere don ina don ko foiti tay foiti bolo foiti yeti bolo itse foila ibike ga femunu ni ala shuma olunu bolo fewnu ko ketaw be ala noye ko yende habe do fara mu'mini kaliman yaka habe kafiri ni murafiku ni mushriku mamunun be ala ni davangement abulu ka hakilla kalondiya abo bangi abulu kuma dandanya ningu kuma dagure nini kuma nunu fora ibi mufo ala ko ne de nige edu ema aya dola ala ko we famunu wele ala tanana aya jirana o fen ye mun la ala ka dilale woni fla nye koroni ngaw be ke fen wora mun wele minja alai ala ko aya jirana de we mun la du ko lokoka ebila mun jira ko fen wora o dla laka kuma nyefiya wa adama dum be fon de fara nyonga dlali to be soroka singawma no ta adama de ma fuy dla kabi jin dara huwa al khaliq wa ghayruhu makhluq ala di dlali kale akili wahdahu la sharika la amba fo femunu ma ko dlali ni marking jamana jumɛn y'a dilali tɔgɔ de singamba ma n'o tɛ u ye ala ka fɛnw de fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fɛn n'i y'a détaché par pièce n'i y'a bɔ ɲɔgɔn na a fɛn bɛɛ bɛ taa taayɔrɔ la a bɛɛ ye ala ka matière dilalenw n'i ye mobili démonté k'a ban fɛn o fɛn b'a la a bɛɛ ye dugujukɔrɔ fɛnw ye a bɛɛ ye ala ka fɛn dilalenw ye a bɛɛ bɛ taa fara a tɔw kan ye mana ala de ye kodɔn di dɔrɔn i ka dɔ bɔ yan fɛ ka dɔ bɔ yan fɛ ka dɔ gosi yan fɛ ka dɔ kɛ tigɛ ko kɛ mulu dɔ ye mana k'olu fara ɲɔgɔn kan a tɛ fɔ o ma ko dilali fɔli a ma o ye kuma tɛmɛsira gansan ye o ye kuma singanen ye dilali yɛrɛ kɔrɔ ye di alkhalqu min al-adam fɛn min n'a tɛ yen k'a sinji fatiru samawati badi'u samawati wal ard al-mubdi' wal mu'id maa min bɛ sinjili kɛ ni ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka ɲɔkisɛ kelen dilan kana filɛ ko technologie sera nin niveau la médecine sera nin niveau in na an bɛ yɔrɔ min na n'i ye diɲɛ jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka malokisɛ kelen dilan u bɛ se ka siw de fara ɲɔgɔn kan ka siw greffer ka a kalo teliya ka
alla moni teliya walma akasiga guweredi akaja teme ko fen fara nga ukamalu kisekilindila ukana maga ala kambalu shikorowla na tesole amakede ni jebe fara nyongo tsikake halan fleur mina nono be bo bauna bo chugo mina to wup se ga be expliquer abeketa ndi caméra monté fewna kudo arajo kono kudo fenyela ngono kaye abekeni chugo indila ngawna tabbe fo nono ka bo baundila nota tika dila aha iti nono dila abada ka abeken nono rere ko mimbora bauna kwanu kaka iti joli dila abada ko machine kono fo min bora adama de la kwano yekele oti bana bara numbe ala de bulu kunu ya ala de tay bana ala de beke kayre majam akoya ko ala de fama mi khalaqa al mauta wal hayata ayisa yadda wal hayata ninga nyana mayadda ayo flake mungama liyabluwakum wala saka aw lajrabi ambe de bo lajrabi ngono adama na debe de bo lajrabi ngono fukata si al qiyamah sanga sin liyabluwakum wala saka aw lajrabi ayyukum ahsanu amala aw jun mina kebara wala ma kebai aw jun mina kebara mangale ayyukum ajmain ahsanu amala no bina ke nyuma ngelay no de ka bara bina nyakate ma to dan bo wa fudila ko alama fa ayyukum aktharu amalan ka ko ahsanu amala hali ma kam qur'an ayu alay mughawdim majum ko alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana yani baraka chaya akanye o sharia baro bin yani sira munui o sira foledu wajuli kala obetile ku fo bara fo mima ko bara ma binyeni sira munu binyeni shurutu munu olu foledo olu shidoni ayyukum ahsanu amala ajun bina kabara bina nye mungama wala saka laben ka saya kono ni nana nyene mala nyene ibe nyene mala yo donka ba be nye bala am von fenfle ma do ya ngon sayala o be bal masrala o be tir sirala o be sigion sirala no shima ma min zoro kon nyebe adama de do kon sare nyena mama balu kiyambe kon nyebe ala adama do mbege gasa e siga fuita ala yere ski be ko nyona kono opmana ko alay sayadda ka nyena mayadda wala saka an lajra bi junbini labe sayaku ingaba الاستعداد لما بعد الموت junbini labe ka saya ko fela kono ala ila jumununta kaya an lajra bika fle ala kira ka kuma do bi sallallahu alaihi wasallam ako ni jesu ko ala ya dama de doya adama de kallafuna ka dese jira ala ni sayade bil maut opmana ko ka suraka jange nyina maya soe nyina maya minabta kunje sayadila o ko ka la harake sara yoroy ani nyina maya mini sayata kofe no e dumeli la harabla nyina maya bitake nyina maya min sayata nga nyina maya min biya obo kunje ni sayay wa sayidi baada ma di sadana ki julu kari hakimu dokoti ako fenza babe ako no kunde ko adama de kunda kun sholifiye adama de ngundi kun she ma ye abada adama de kayada kuna tamateme akuna da sago kateme anyebe minaka ni fenza bakunde ako fenza ba yujmei al maut wal marad wal faqr saya bana ani fandaya okay
bana saya fandanya ko ni nin fɛn saba kun tɛ ko adamaden kun t'a kun suli abada e yɛrɛ k'i hakili jagabɔ bani nin fɛn saba dɔ la kelen de bɛ adamaden kuru k'i kɛ ɲɔgɔn kan k'i fɔsɔn k'i kɛ ɲɔgɔn kan faama mana kafa cogo o cogo a ka fanga kɔnɔ mana fɛrɛ cogo o cogo ala mana mɔɔw kolo a ye cogo o cogo ala mana tamkinu cogo o cogo a sigi bɛ ka saya kɔnɔ wala hakili mana jigin o la a fari bɛ fa wa a ɲɛ tɛ bɔdalaw la ale kabako yɔrɔ de y'o ye se mana k'i ye cogo o cogo ala mana diɲɛ diya i la cogo o cogo ala mana diɲɛ fɛrɛ i ye cogo o cogo a ye saya in kɔni bila ye ko bɛɛ b'o nɛnɛ bana bɛɛ sigi bɛ k'o kɔnɔ i yɛrɛ sigilen ɲɛ b'o natɔ la i tɛ se k'a éviter adamaden bɛɛ ɲɛ bɛ i taatɔ de la saya ma nka i tɛ se k'a éviter fɛn dɔ i t'a jɛ a t'i jɛ ko kumana ala ye saya da ka ɲɛnamaya da bana saya dali kɔrɔ ye di bɛna ko saya fana ye fɛn min ye dilali fɛn ye wa dɔnnibaaw ko ɔhɔ ko ala ye saya de fɔlɔ da ka d'a kan ko fɛnw tɛ yen tuma min na fɛnw bɛ fil adami tuma min na ko u bɛ fi hukmi al-maut u bɛ saya kiri de kɔnɔ a ka saya ni fɛn danyana o ye saya taarifu dɔ ye هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا يروي الله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا وأتيكم منا أكو يشوديو فأحياكم على أجنا ما يقول أبورنا إندينا نو بجتي شوية كان نايجنا ما يلا ربنا كو alami ye saya de fɔlɔ la o de y'a to adamaden man ka sigana foyi don saka kunu na ka d'a ka kunu ko kelen kɛra ka ban an filɛ kununi dɔ de kɛnɛ ka nin ye o diɲɛ ye kununi dɔ de ye awɔ kɛ yanni i ka na yan i kun ye su de ye ni adama dilali ka bɔ bɔgɔ la n'an m'o faamu يا فرا كلكم من آدم وآدم من تراب آدم دلالي كبو بغلا ويش ونينا ما يندل جونجو دوي غني ما مو فام سي آدم دوم بيجي سورو سورو تشومينا وفنا يشويا كبو شويا لا كان نينا ما يدلاي بل ويرا كبو كبو بغوتاي ني ما مي يفهم انا ما دي دلالي كبو لا وجلا نيو ايتاب نو مراحل لاجي o kaba ko yaka bo bogote bogo kolo koro nyana maliyo wada to ala ko falyanzur al insan mimma khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir alam ya adama de bolla wajila ko ala psika adama de sigi asale kofe akolo korole kofe akolo mugumugule kofe kadaka abe bola wajila kuma mina ni la waji fle kolo tala butala pasa tala foi tala ayera tiye nyena ko sayna de donu nana sabati goddin sewde bala no kelendo na wolo nungula debi ka kele na fla dona debi ka fla na mado kajjati nasiruma ko sayna nga ne ko nya taka laje na ma de la to de fle ni ka bo jila bima'in dafiq bana ka adama de la ka bo jila o de ka gelen ka tɛmɛ kulukɔrɔ kɛlɛ la ɲɔgɔn kan bɛɛ b'o dɔn ka nɛgɛ kura bɔ dugukolo jukɔrɔ ka a yele k'a dilan k'a kɛ mobili ye wali k'a dilan k'a kɛ tɔgɔ ye di nɛgɛso ye walima k'a dilan k'a kɛ muru ye bɛɛ y'a dɔn ko o de kɛli ka gɛlɛn hali an filɛ diɲɛ yɔrɔ min na bi o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ kɔrɔlenw kɛli ka ɲɔgɔn kan mécanicien t'en fɛ yan n'i nana mobili pièce dafalen d'u ma i ka mobili dɔ marque pièce dafalen bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye par pièce k'a d'u ma o monteba caman bɛ Mali la yan o caman tɛ yan k'a bɛɛ bɔlen ɲɔgɔn na k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kelen kelen nka olu minnu b'o kɛ o u tɛ nɛgɛ yɔrɔ dɔn a
uten nege fere yɔrɔ dɔn o ye do jumɛn k'u hakili sera a ma ko an yɛrɛ k'an da dilan yɛrɛ ɔnɔ kɔrɔ ye ko kura dilan de ka gɛlɛn ka tɛmɛ kɔrɔlen farali ka ɲɔgɔn kan nin ye kɛnɛkan dalilu de ye hakilila dalilu don hali fatɔ b'a faamu hali lagalagatɔ b'a faamu o de y'a to kuma o kuma ni adamaden kabakoyara ɲɛnɛmaya dɔ in na n'o ye sakakunu ɲɛnɛmaya ye ala b'a hakili jigi an ka nin ɲɛnɛmaya in na nin daminɛna cogo min na ani nin bala ka kɛ cogo min na nin ɲɛnɛmaya in bala ka kɛ cogo min na o de bɛ se ka bɔ i la k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya min ni ala bɛ kɛ k'a ko fɔ n'o ye su kununi ye o de ka nɔgɔn ka tɛmɛ nin kan ko ale ala de ye saya da ka ɲɛnɛmaya da liyabluwakum diɲɛ ye lajarabi so ye k'an lajarabi ayyukum ahsanu amala aw jɔnni de bɛna kɛ baaraw la ɲuman kɛbaa ye jɔnni aw la baara ɲumankɛla o bɛna kɛ jɔnni ye aw la baara ɲumankɛla bɛna kɛ jɔnni ye y'a dɔn nin tafsiru daminɛ y'a dɔn si bɛna tɔmɔ bɛna na dɛ sunkalo de ye baara ɲuman caman kɛli kalo ye ɔnkɛ ka dɔ fara i ka baara ɲumankɛ kan ka dɔ fara i ka cɛsiri kan ka dɔ fara i ka wuli ka jɔ ka ala diɲɛ ɲinini siraw kan o kalo de ye sunkalo ye ni o tafsiru nana daminɛ ni baara ɲumanko kuma ye wafaqa shannun tabaqa mana o ye si bɛnnen ye a tɔmɔ bɛna na diɲɛ ye lajarabi so ye an jɔnni bɛna baara ɲuman kɛ e tɛ mɔgɔw bɛ baara la koyi baara ɲuman de ko don baara bɛ sen na koyi maa si jala tɛ koyi bɛɛ bɛ baara dɔn adamaden jala tɛ nin ɲɛnɛmaya in na fiyewu bɛɛ bɛ baara dɔ la ko nka baara ɲuman ala ka jate bɛ min kan o ye baara ɲuman ni baara ɲumankɛlaw de ye e tɛ bɛɛ bɛ dɔ la bɛɛ bɛ baara la n ko dɔnkɛlaw yɛrɛ bɛ bɔ sɔgɔma k'u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la dɔnkɛlaw bɛ taa baarakɛyɔrɔ la u yɛrɛ b'o fɔ dɔnkilidalaw bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ni min ɲininkara dɔnkilidalaw teatiribɔlaw fɛn orchestre-kɛlaw n'u ye min interview kɛ min kɔnɔ u b'a fɔ karisa i sera ka nin kɛ cogo di vraiment fo an ka baara de kɛ vraiment n ye baara de kɛ n tɛ sunɔgɔ su fɛ n tɛ sunɔgɔ tile fɛ foyi ma ne tɛ kabakoya kuma foyi la akhiru zaman na ka tɛmɛ ni kuma min dɔnkɛlaw ni dɔnkilidalaw ni kalokɛlaw bɛ sigi ko baara ni diɲɛ n'a wuli kuma sera i bɛ ko bɛɛ ye koyi ale kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ko an na fɛn ye ne kɔfɛ yan a t'o dɔw si dɔn dɛ i kan ka gɛɲɛ don maa la ko min kɛli la micro dɔ bɛna don da kɔrɔ k'o félicité wala k'ale ye baara de kɛ vraiment n y'a fɔ denmisɛnninw bɛ pressé de a y'a cɛsiri ne filɛ nin tɔgɔ ye min na a ma daminɛ bi vraiment an ye baara de kɛ an y'an kɛ tan baara jumɛn mɔgɔw de bɛ kɛ ka jamana ci nin mana ko kɛla ninnu de bɛ kɛ ka jamana ci o an filɛ gɛlɛya o gɛlɛya la parce que ninnu tɛ dɔwɛrɛ la tarwijul baatil ka kolangolo masiri mɔgɔw ye ka mana ko masiri mɔgɔw ye ka kalo kow masiri mɔgɔw ye k'u nege don mɔgɔw la i bɛ sira denmisɛnnin taamatɔ bɛ dɔn k'a yɛrɛ ma a bɛ dɔnkili da a yɛrɛ ma a bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma ten parce que a ɲɛ tɛ foyi la n'o tɛ an fɛ yan bi ni ko fɛn o fɛn ko mɔgɔw ka bɔ o kalama taa n'a ye manamanakan sira fɛ o yɔrɔnin bɛɛ jɛ bɛɛ bɛ se ka bɔ a kalama kɔrɔ ye ko manamanama de cayara dɛ baalangolo de cayara muminw dun ma mankutu n'o ye kuranɛ kɔnɔ muminw mankutura de ko walladhina hum ani lagwi mu'ridun ko muminw ye mɔgɔw ye fɛn o fɛn ye kalokalo ko ye fɛn o fɛn n'o ye kolangolo ye a t'u nafa diɲɛ na a tɛ sara s'u ma lahara ko u kɔ don bɛ ka bɔ u kow ma n'i y'o aya in filɛ k'i yɛrɛ filɛ maa min bɛ bɔ o kɔnɔ bi mumini min y'o daraja sɔrɔ bi a ka dɔgɔ dɛ lagu arabukan u ye fasari min d'a ma o y'o de ye fɛn min a nafa tɛ se ka adamadenya ma adamadenya kosɛbɛ dɔ tɛ adamadenya yɛrɛ ɲɛnajɛla dagalenw dɔ tɛ n'o ye ala ye damu ko minnu dilan adamadenya olu dɔ tɛ wa a tɛ sara si ma lahara anw b'o ko minnu na bi n'an bɛ nafolo don da fɛ n'an b'an si fanba don da fɛ jɔnni b'a da dɔn
jon bada do ashita da do upmana ala dunya ambla ya kan la jarabidi ya la jarabi sodu komi ni mo nana examen sal kono anna kunde abina lajedi abina laje joni kala ke ka nye ani joni ya fam pan ambo de la ya kan an laje ala yo defo ya ko ambla kun yere de ya kan laje rabbi kan laje joni mina nyumange oh ni mami na ni siki examen classique kono ka teski ka bigini ka black refi ka teski afla na siki nyongoro ka baroke afla na ba siki nyongoro ka tlonge ke ka jouer ke to be question ka yini be question ka jabi u yini ni ay jabi bodo sera o be kemi be o do ana benye be jera tike ne ba ay kuma info ya ko sayna ngo hakimu do Allah yini demseni mbaruda do be kabu waju aba fa ku waju anana don volo la nanu sigile sura akone ko ayufo yefulama akone ko ni ma do na ba fa gata tamana amalla ben fo ke taman kama abe shubeke shnokola abe tlefela beke tlongela ko majmen sa ba ka tamasrat ke o masafa chepolo majmena o be sase yoro la majmen ibi shubeke sunana bit le gavela beke tlongeni alokolo ko ni mambe tamasrafe no tigi chuko yoye kwa tigi bi sek majmen wera ba ko chena ko se chuko tola ay shengile ka fla ke samara ko kamale do wulla to chela ko toroba ingamba undema akombe muna demsani famba be muna ba ko kashi gerena kete adama de ble ke gingidi ma kasoroka le kasna fo midi walma iner walma desert ado tali sil fanasi karoke akla ko dundala de bina du adama de dali no feso kono ete ke fuyi jere kono jangu lahara tede hali jena ya ete ke fuyi ambi to odla duge to ko nte lahara ko la ngawlu buga jien ko law am fle mina jon bo masoro to bla mun dara aventure la yinga ebe shube ba batara kula ebe shube ba yala ebe shube ba kalu kula betle be ba suno kula ishi tlanche bekeni njoina dimsenu mbedna fubta sisam bisaba sambinani ko hal doshi sambisaba ni ko umasebe ku foi damne folo be fon fenyini oyuka jena ke sonye be fon fenyini oyuka juen sonye be fon fenyini oye be kolangolo mununge ubo musaka de nyini wa oyerati nyini siranyumanga koy wal mutuni wal sabarawni ndeteme foika ando sheni kwani sira yoro mina envers hal ni ire turaka suna kena makanyine ubitani ibulo fete de ire ni daka suna ko kanyine ire ko ota yela ko kuma yego do mamne ko sayna lu ta adama dem pièce de fere ata yela ko yow adama dem pièce fere law biya abebi ke nin tlonge ko nunde no fe haram ko nu kalu ko nu ab ko de no fe parce que fuy musaka man chankate ma ala kutaka ya ala kuta fere ka chande am musaka ka chande awange nga shetane de ba afu atkula shetane ba kanu dula shetane bu shuka kaka
ala ka boda de kan bana kwambia ka an la jarabi ka laje dun nga bara nyena o amanche siriya kasoro ambe nimbara o bara minambo la ya ambe la jarabi min sokono ya abara jabe bobo saya de kofe jabe tinna amaya bara min jabe ti bo fi ka saka soroka kunu adama de manga siga saka kunu na koy kadaka nan kunu ni sekunda alai ala banya na bo jena ya de ambeke ga alami nga dansa go o ala de ko kwa ba nyene bo saya kofe ya do ala ta yere so de ya da ta yere nigede ni angunu ni setai ni kunya aka dansa go doro akumbo jiri la kabiya na muya to akoko mani do ka kafuru kono lahara akoro de ko lahara bina siska fu taala nyere da maka nga lahara ko siga bo ba da ka bi ko jugu ke ala ba fo kibina nzura yade ibi ko nyuma ke ala ba fi bina sara mine yade afla be sara de bi mine lahara tawnge afla be sara bi mine lahara o jabi munum be bo jien kono ya ni ma psika a ikhtibaru ke chien vla ipsika ke chien zaba ipsika concours ke ali chien temps ipsika defu ke chien vla ipsika baki ke chien vla saba ni bora gouvernement tala ipsika ta privé tala ipsika candidat libre ke obi nye ko mun na anche sirimbo fe atenye mina mo be ku yere nyino ko الدور الثاني أبا فبلا فلا هركو كارسابنا سيغاكاكو وتلا هركو تل نيتارا أسرانينا إيو يا نينيكو يا ربي عليك أنت ونيا عين نيتارا تلك كتاسر إكالا هركو نينا كتاسر إكبارو نينا على يورو إكبارو مننا على يورو يا ربي عليك أن بارو نيه عليكم من عين ناكا هنا ناكا فنسري كراكا نينا كوي fende nyena min di tiebli ngani tara sura tiena ala kan kishi gandanga ni tara sura ifi faratikia ala kula ni tara sura ibe mugawla mamnu beka kule alqiyama kenaka ya laitani qaddamtu li hayati ni yero fobawla ya hasrata ala ma farradtu fi jambillah ni yera fobawla alwaylu lak golubiye bonay soro halaki soro fedo tieni bulo mitga dlabli dla chugo fuita kulabli nyada madengani mboko kili masiki si alama amasiki sunya alala ima ala jien soro ima kishi soro ima aljina soro barake isaroka dla chugo fuita labli kadaka qur'ana yo defo ko nangon mbora yo ambole de ya yeminge ya osara de biye والقيامة كنك سمان دبكة ميزانو دبسما ميزانو تجاه فلاي يوم ببلايا جوكم ببلايا نيه بارا نما منجي وببلي كميزانو كني ينفعكونه أجمع ينفعكونه كو غريا نيه بارا جوكم منجي وببلاي كميزانو نما ينفعكونه وكمان كوني منجا ميزانو نما ينفع غريانا فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية نمينغا ميزانو غريانا anyuma ko tigi de be balula jenge meni balu o na fiera foito yi fo jahannama o mizanu dum mumbe bla kono ye minge yukum ahsanu amala ibaran mamunu karakede am shu ko ayere la dew ebe ni ngalla ni mi daga ndi daga wallahi baram bisiga bla dama de ka mizanu yuma yan fa kono bebo don hal ni makala hali makala ibado ko ni donc e pati bla ka mizanu ma yanfa kon hali makala ibado ko ni donc li dakati bla ka mizanu ma yanfa kon hali makala ibado ko ni tara boîte de nuit la ka donc ni tara wala ka ta concert la pati bla ka mizanu ma yanfa kon bebo do yere kala la fli de madu ah bon do ko ka be daga bon est-ce que a to na kura roga to kana na fui rekono nga barambe bla nyuma ka bebo do
mo fi ngodo dilla kana sahaba ke yinga kwa ma ko dongili donata borata ko hey akwa ma ko kari ibe ya yin yali ke fe minga ne ko la hara ni balance ni mizanu nana kana aski yali ni mbaran ya psiga bla mizanu kini ya va fe nyuma ungawa tara psiga abka bibla rot mai ni yali kala era ko chena kalim madala na psiga bla nyuma unga nyuma teo mara kila wode fa sallallahu alaihi wasallam ma mufti fuiti minga fatwa kakkene kasago jon ere ka alan yesra wode ala kila wode fad amudi da ma yaribuk ila ma la yaribuk is means gasgana flela de niya eskarala ire nyebe kudo de la pana amma siga komunu na ko nyuma ndo ayto an chestri olu fe jango sungalo ina sungalo e baran ma kalo ide ala kiram mandunga kalodu ala ka promo kalodu be barani o barani nge sungalo ina o bede be ke bara bay ala yoro ala yede de ye ala kiram mandun la janoi sallallahu alayhi wasallam sungalo baran mani kalo shita tekini emai ala kira sallallahu alaihi wasallam ko shen dola ko awa sungalo nane fledre ako sungalo nana ama ko kalo barkamadu ako kalo do aljina dawbi yele kalo mi ngono kalo de do jahannama dawbi tuku kalo mi ngono ko kalo do shayatinu jina shaytanu be minaku do ngolo mandaw na ku freke kalo mi ngono ko kalo de do shukele mba kono shukele hera kabo kalo bakili ala kira dilla ka sungalo benini mayde bana aljina daw yelali don ba do ko kuma koromado ka koroy aljina telma aljina soroli kan no sungalo la ko de koroy kwa abi ko ni mo ko angema ka nga bitigi dele ka blani ni wati na ka songo ya bana ko yere ko te ko no ya de ko do aljina soroli baran ma saraka tanin kalu ina ka ta keme no ko la ko daw yere de bi yele ko ala be yamaru de ke ka aljina daire de yele kabla kadaka ko at sorokma atrete ni ngaluyi a campagne ni ngaluyi a sorokma nyuma o ni ngaluyi dan meddo fana bitu shayatinu ni rabbi doya mawla ulubi menaka dongolo manda una ku fereke ko melaka o be blaka shayatinu menaku fereke rede koy do fo fana kuma koromay do kulla ko kuma mindo a hakika rede do ko shayatinu be fereke di ban amana ke afon fe ni kuma nunu akira yere o abe here ana fara shayatinu be fereke sungalula ma be suzali ko la ne reka shaytana kuma fereke sang bi sura misri kono shaytana ma do ko shaytana kun zembula kabisa ngo sungalo temena fo nyina abeka u fereke du sela abeka suna jawbulo abada kabisa ngo sungalo temena fo fajiri temene ulu kuma na fajiri la do ko shaytana minna ko sirmige unana fajiri la so madaina wa dungo do faraka sungalo yo gajon de nyale sungalo kilimine ibulo ana kono baraw abu ma jigi sigilan bode alqiyama kinaka hala laylatul qadri shukili ko lajaban klikilin shun sara alkira ko ala de ba hakedo ala yare de ba sarati c'est sungalo ye fewn de fara le nyonga femnu ma situ bunya doni ala yare shahrus siyam shahrul qur'an shahrul ihsan ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ya don kabe ala jiedla mama ke fon sire ka ala kira bo o fo chugo laiti danza go fo ito folla ma sita ala kira ni fon sire ce kadaka aka fon sire mangutura ni femunu o yere temena adama de ka famu ka tashbihu de masro adama de ka fon sire bonyonya ni jiwo yotai ka bonyonya ni fie chitoy mashi joni mbe mi ma dosura ala kira la horomana o tejje kono hali kafiru hali munu baka kanen ko ala kira ku yefonsire sallallahu alaihi wasallam nyuma ya kela kundo ko nga sungalo de la dokume faraka nyuma yaka
ko suŋolo kɔni na ka ɲumanya bɛɛ ko ni fiɲɛ bi ci i b'a fɔ ko ni ji bɛ woyo o de y'a to ni Alakira kun taara yɔrɔ o yɔrɔ fantanw ni dɛsɛbaatɔw tun bɛ taa sɔrɔ yen ni hɛrɛ b'i la tɔɔrɔ bɛ minnu na o bɛ t'i nɔfɛ dɛ ni hɛrɛ bɛ sɔrɔ i la Jabalu Nuru min filɛ nin kuranɛ jiginna kulu min kan Alakira tun bɛ taa don kulu min kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam gaaru Hira la kira ni balo ni fɛn minnu bɛ yɛlɛ ye ni yɛrɛ ye kulu in janya filɛ k'a ye ko mɔgɔw bɛ taa yɛlɛ kira nɔfɛ foyi ye ɲumanya nɔfɛ a dɔn k'o tigi ye ɲumayakɛla ye ɲumayakɛla maa taa yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɛ taa nɔfɛ nka bi o tɛ bi ye dɛ bi kɔni Ala ye nɔgɔya kɛ maa minnu ye a fanba bolila mɔgɔw ye a fanba y'i dogo mɔgɔw la an tɛ se ka o fɔli la dɛ ne m'a fɔ ɲumayakɛlaw tɛ yen dɛ a caman bɛ yen nka sariya bɛ min ɲini fɔlɔ maa ɲumanw tanu na ni min ye u mɛnw tora ni min ye o ye kelen-kelennin ye bi dɛ a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyara a man kan Ala ye nɔgɔya kɛ maa minnu ye u ka datugu u ni dɛsɛbaatɔw ni fantanw cɛ karamɔgɔkɛ i bɛna fɛn o fɛn fɔ ne ye an b'o bɛɛ kalama an bɛɛ bɛ dɔ kalama nin ko in na n'i y'a kɛ cogo dɔ la vraiment an ka jamana fantan ka ca dɛsɛbaatɔ ka ca bon aw bɛ k'a fɔ cogo min na est-ce que fɔlɔ ni sisan ye kelen karamɔgɔkɛ dɛ fɔlɔ ni sisan tɛ kelen ye nka i ta in dama tɛmɛna i ta in dama tɛmɛna anw fɛ yan nɔgɔyaba kɛra maa minnu ma u yɛrɛ sina ka statut ni règlement dɔw dilan u yɛrɛ ye ten o ye jumɛn ye ka u yɛrɛ dogo ka bɔ fantanw na totalement u ni fantan yɛrɛ de tɛ ɲɔgɔn ye bilen dɔw yɛrɛ ye misiriw bila dɔw ye misiriw bila walima dɔw ye misiri dɔw kɛrɛnkɛrɛn u ni fantan tɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ minnu na t'a dɔn o bɛɛ bɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen e bɛ sigida min na a sigida jama misiriw ni fantan ka ca yɔrɔ minnu na i b'i yen bila i bɛ yɔrɔnin dɔ kɛrɛnkɛrɛn i bɛ t'i dogo ka seli ka sɔrɔ i taa kun tɛ foyi wɛrɛ ye dɔrɔn i ni fantanw kana ɲɔgɔn ye walima i yɛrɛ bɛ seli yɔrɔ dɔ labɛn i yɛrɛ ye dɔrɔn i ka du kɛrɛdanin fɛ k'i dogo mɔgɔw la mɛ seli dɔrɔn i bɛ boli n'i donn'i ka biro kɔnɔ maa si tɛ don i kan n'i donn'i ka du kɔnɔ maa si tɛ don i kan ne ko anw ka nin adamadenya in kɛra mun adamadenya façon ye fɔlɔ de tun bɛ mɔgɔw ye hɛrɛ bɛ maa minnu na olu de tun ye jamatigiw ye jama bɛ girin olu de nɔfɛ n'i y'a ye o y'i ka do jalen ye anda yara i mana mɛ a y'a d'i ma a ye ɲɔgɔn ye de o tiɲɛ don an mana nisɔndiya a bɛ ɲumanya minnu kɛ o ka ɲi nka a y'a to kuma dɔw la ni fantanw mago jɔra Ala u n'a ka ɲɔgɔn ye fana u mago la a ka o ɲɛnabɔw ye o fana daraja ka bon ka sago hali e bɛ min b'u yɛrɛ la ka taa d'a ma kan ka d'a kan a mago de sera a ma sisan ne ko e ni maa bɛ seli ɲɔgɔn fɛ misiri kelen kɔnɔ Ala ye nɔgɔya k'i ma ne ko baara maa bi jigin ɲɛ baara ɲuman jumɛn in na ka tɛmɛ o tigi mago gɛlɛn selen o tigi ma a wulilen k'i sɛgɛrɛ i ka du kɔnɔ walima i ka biro kɔnɔ a fɔ o don t'a bisimila don ɲuman ye a fɔ o don tɛ a tin don don ɲuman ye ɲɔgɔn na a fɔ o don tɛ foli ɲuman kɛ don ye nka n'o kɛra a gɛn don ye wali n'o kɛra kuma dɔ fɔ don y'a ma e fɛ min tɛ bɔ a kɔnɔ Ala ka bɔda de kan ye dɛ y'a dɔn anw bɛ kuma ninnu fankelen de fɔ yan nka fankelen dɔ y'an t'o fɔ ko farafin hasidi ye dɛ i ye hasidiya walahi hasidiya min b'an fɛ yan vraiment u t'a fɛ ka hɛrɛ de ye maa bolo an bɛɛ bɛ ɲini ka bɛn o kuma in kan sisan ko farafin ye hasidi karamɔgɔkɛ n b'o f'i ye nka farafin fana bolo hɛrɛ sɔrɔli baara b'a la dɛ o de bɛ hasidiya dili dun ka taa fɛ i tɛ adamaden yɛrɛ bɔgɔ de dogin bɛ ni hasidiya ye fo ni Ala ye maa min dɛmɛ k'a ta kɛlɛ ka a tiɲɛni ta ka bɔ a la tɛ adamaden bɔgɔ de dogilen don n'a ye nka ɲumanya sira dɔw de bɛ yen adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ dɔ bɔ ɲɔgɔn juguya la a bɛ dɔ bɔ ɲɔgɔn hasidiya la
era mana ye ko karsa ka here soro nen yorobula nitna kire majui dongo ne hadisa doye tiena duk madilga hadisai alkira ko hadisai na de ko sadakatu laf samanti de ko ka sadaka di ishinji mashinji mi ijuya yere de bakon adam ben manjuru sara de law kar sawi ma ken yere ba kai abin nan kungola nyere ta ka kungola an bode la ya an ga shi tugu be kira hadisa kenama unde bola kira ko shi tugu la ta juru sara la yo shi tugu la e an ni shinji yu tike kabila e butugu hal nu tna e kungola nu kungo sera e bitala hal nu ti buloma fara de ma nu ta sera e buloma fara duma hali e ka janaja utna wala nga halu ka dingudi e bitala ko mi bal ishinji mi na bi kontro yere la atafeki ya nyena ko ka nyuma yako ana kayede bina kalma so nyuma yo la alla dola e ka nyuma yen bina ke so buye ka akishi ka bo shinji tigala abina diskun sani aka na e fa e diskun yela mama ngoko badeliga kuma invoya chedo kumbe na folotiki do besi dala tofo na folotiki ngoni ndo mana fo adora le tlo tanade yo na nu ya tofo dora bi kakati ale ta fa to nyuma de kafo utaro de fo na folotiki yaro imano fazo convent yo abre to di yeko kelete banku yeko kelete banku bo fo ima keta ninde nindo bi sata utike fo yi raga adla chogoto yede la chugo wara bala mina epsiga ati yere deme ka boni ngoina ko kuma inzera na folotiki mami ayemunge aye giriman labe femi ba adama de ni soja na dirima alaka soni e fly soni do be iba menete akafsa gwanzan ga soni do be o tigi koni ay fendi ma yere ni ma barkada de yete chena ay fendi ma hal ni wati kaf sima no dirima fendu opmana ko ay fen labe ko blakata di cheima baro dawera min zigira o kofe wi wartigi nga kuma fo cheka kuma yele bana cheya mamutu ay wartigi ndanu masik madelika warti mangutuka me ada no dote beka bakwera ukeka nyuma mvua karla ako jubilatil qulub ala an tuhibba man ahsana ilayha ako tenen no ko ya dama de la ko skun de la ala fa kama kanu mame nyuma yakai ako yi skun de la chuko ada to arabuka kuma dona do ko ni mama sika dambe na mangutu tanga alay fendima ima segi dambe ni mangutu tanga no feyi ke kon yete tanga chukote labli mais mbongo warti kuda utemve ni ma banto e warti kila gwanza ndo warti kitika manguya akewale de ba manguya nete moti donga mimbi kuna ubodon ibunya kana ku yoro nga mimbi kuna obunya bu yoro ukefe nga mimbi ku bofe nifenza bade ba warno fe utati kife nga ubefe inve ute donga ubefe ndongo okay anga karamo toroba dok mi ala ka hinana na ma torofo dana dinge ne drala ko de karsay ayon fu anfa manakum shewere adinge ne drala ko ne de karsay akwa ma wardi ko ne to ko ngunti flam ne go moy darsu di ama chendo go yere fo badi fudo go karoke fedo bi o bada ma de jira yi dombala be ma jira ma duna na tifli ma blefi na tini ya yi doron hal ni yesan dange mai
ma min dilla ko ɲɛnama dɔ k'i n'i y'a ye karamɔgɔkɛ hali n'i filila tɔgɔ ma i hakili bɛ to fɛn in na ko o san na min ye nin fɛn in di yan o tɛ wa tɛ se ka fili i ma koyi ɲɛ bɛ sin k'a ta ten cewu ɲɛ kamera bɛ ɲumankɛla ta ten cewu hakili enregistrement bɛ ɲumankɛla tɔgɔ ta ten cewu o ala yɛrɛ ka dilali a n'o y'i bɔ a la a tɔ mana kɛ yɛrɛ fɔ baden karamɔgɔkɛ a nafa ka dɔgɔ koyi adamaden sogo ti dun adamaden kɛwale de bɛ dun an k'a lajɛ ka ɲuman kɛ diɲɛ yɛrɛ ye ɲumankɛlaw de ta ye adamaden sogo ti dun adamaden kɛwale de bɛ dun i bɛ dɔw ye san kalo 12 bɛɛ adamaden dɔw ka ɲumanya bɛɛ ye kuma ni foli ye ɲumanw don dɛ nka u fanga man bon bɛ kolo don a la ni kolo b'i bolo parce que fɛn dɔw bɛ yen étape ye fila ye se foyi tɛ min ye o de bɛ nin kɛ se wɛrɛ bɛ min ye e b'o fara a kan walima e b'o nɔ kan da kɛ nka ni se bɛ ye e bɛ se tɛ minnu ye e b'olu niyɔrɔ kɛ ne ma deli ka kuma in fɔ yan a bɛ komi ne nafolotigi bɛ to ka na parfum ni mumu mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ safa la ko suma duman kun ka di kira ye sallallahu alaihi wasallam e bɛ misiri kɔnɔ diɲɛ don o don i tɛ foyi di fantanw ma i tɛ foyi di maa si ma e bɛ to ka fɛrɛ ni parfum ni sanga na dɔrɔn ka to k'o mumu tɛgɛ la hali i t'o den kelen d'a ma a yɛrɛ ka t'o mu fo ka to o dɔ mu k'o tɔ bila i kunna ko suma duman kun ka di kira ye u bɛna ni mi cogo dɔ dɔrɔn u b'i ni kira bila ɲɔgɔn na parce que e mana na fujunu o kuma la sisan a laban e bɛna o kuma lagosi tiɲɛ don suma duman kun ka di kira ye nka dɔɔni d'a ma sa a yɛrɛ ka taa suma duman dɔ san ka tɔ kɛ fɛn dɔ ye a bɛɛ tɛ suma ko dama ye ala ka hakiliman d'an ma o tuma na ko an bɛ kɛ ka lajarabi ya de k'a lajɛ jɔnni bɛna baara ɲuman kɛ an tɛ yi de wa وهو العزيز والده فما باي الغفور كفر مسد باي سنغلو كودي على يجرم يا فمسي وسنغلو يجرم يا فكلودي اما على كرا كو كما ينبانا دي سين لبانا كو ني ما من جرا سنغلو هيرلا من حرم خيرها فقد حرم كو ني ما من جرا سنغلو كو ني هيرلا كو وتي جرا يردي o kɔrɔ ye maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo dɔ ye bolo bilen maa t'a de bɛ surunya ala la ni min ye bilen fana sunkalo jurumu yafa kalo don kalo min n'a bɛ jɔn k'a fɔ jurumu dɔ yafara o tɛ n ye baraji dɔ sɔrɔ o tɛ sunkalo kan ka gafe de kurakuraya maa o maa n'i cɛsiri ni ala y'an dɛmɛ sunkalo man ka taa ka jurumu foyi to an si kan na ni ala sɔnna a ma sunkalo man ka taa ka jurumu foyi to an kan na sunkalo de kan ka adamaden kurakuraya komi min ɲɔgɔnna bɛ fɔ hiji la k'a fɔ ni hiji n'a ɲɛna k'a bɛ kɛ komi i wolola kura ye sunkalo fana bɛ ten n'i cɛsiri sunkalo fɛ a bɛ kɛ komi tɛmɛnen kɔni banna hadisa fila de nana na ko ni maa min sunkalo sun ala danaya kama a n'a baraji jigiyali kama ko tɛmɛnen kɔnɔ o banna o ɲɔgɔnna hadisa nana a su jɔli fana na o ni ɲumanya sunkalo ɲumanya o ɲumanya a si ni waati gansan ɲumanya tɛ kelen a ɲumanya si ni waati gansan tɛ kelen sara bɛ doublé wa ala ka dɛmɛ bɛ yɛrɛ nɔfɛ walasa i ka se ka ɲumanya caman kɛ maa o maa ko limaniya dɔɔnin b'i la i b'a ye ala ka dɛmɛ bɛna tugu i nɔfɛ i bɛ se ka min kɛ sunkalo la i tɛ se k'a kɛ sunkalo tana i ma n'i cɛsiri cogo o cogo ni adamaden y'a cɛsiri cogo o cogo a bɛ se ka min kɛ hɛrɛ baara la sunkalo la i ka limaniya bonyana cogo o cogo ni sunkalo tɛ i tɛ se k'a kɛ o bɛɛ ye ala ka dɛmɛ dɔ de ye o tuma ni occasion poyira an ye an ka n'a to a ka taa k'an dan sura in a kuma ɲɛbila de ye nin ye nin y'a daminɛ ye hali ni a aya ma caya mukaddima aya min nana
wati magobola ba noy baranyumay o sungolo ere fo itan na fala ni baranyumay ndede sungolo ere damatali shi ami shi minga ka ina ala fala ka shi di ala ka kenedi shi ni kenea nyini kunwara tala mu'mini bulo ikasiga baranyuman jaman ke kuy nate ni je damu ta indo ni shi ere bo korokata dode bu bo damu ina kuy o damu ko ni be dogoya be tuka tige ila dondoni fo alla bay bisigi ku flete ni yorota shida nga shibi yini mungama ala kusma shibi yini mungama ala barkada ala re o de nafa fo shila kwale shide di wala sa shuni tleka ila mai wati min dirama kwa dira ni mamba fe ka tashi ni mamba fe ka barkada ala bana shiyere nafa amba yini ni miga ala kan wati nganyana ala kan wati nganyana nafa wara fo itala fo anga seka baran make wati nunu ngono ama fa yodede kire yode fo sallallahu alaihi wasallam ko mogawla so here may mami shi janzoro aka barakera nyumay shi jan jalate de ay shi jan soro ka to bara nyumangela khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu mami a shi jana aka baranyena muna alikira mugawla so here may kadaka bara bichaya mami sa bise kimbalu sambi konon balu sange me balu awa ini mi flying o fatura ka to sambi orola mugani ko balu kofe wala bisaba balu kofe wala binani balu kofe o kore ke sungalo bisaba ko kofe ya araka ba chaman zelo kofe ya nyuma ya chaman go kofe ya wannan fada ma da bi na ce na ta jiyan koyi wanda halik mamina musa balmake yini ka kenna juma ka faraire ka ni ala jun mom laje ruwe fon fen yini kumba be yini ka ala ko de kenay ko ka balmake haruna ke kira ka fara ko wala sa anga ala kusma ka chaya ama fo faranga wala sa nga fanga suranga ke famo yanga kwanga ala kusma ka chaya umar ka kuma don nana ko umar kwali bayre karaba madowla halna ta fe ka gira furnyona ka girala de sorolin na takama wala sa o de nga ala kusma mumini be fon fe yini jura ya wo na folo wo ibi fon fe nya be yini kunde aka do fari daraja ka ala yoro aki surunya ala la katafe nga amini ka au contraire de bini ka onzoro contraire de me ambe femu nzoro je ona kila ko bini je de kaba la mumini be femu fe yini je ko na ba be yini wala saka lahara de yini nai hali be boli minge ka tabarake kanga niya di kanga ke mbe halala yini de sraka wala sangana balo haramuna wani ni ngani ya sanuma nunta ikanyana mala ika tasarrufatu ni ka harakatu ni ka muamalatu la ikanyana mayere bede biyela masaka ka alabatu abe ibi baraji sori ka kobela ya rabbi alaka anjidi limani ala mi adam najrana ya rabbi alaka ti majrana alaka ambalo aslamayaka alaka anfatu limani dhatuka alaka ngabara ujiya alai alaka usraka aljinay اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا أصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.